Ambalma ayaw bisimila ni yebewa bambaraka malikura kunafunu wati selenyi bi kunafunu la kuma babena talike nindeka Mali jamana ye kile fila de di dunia kile atomba Nations Unies MINUSMA aka barake nyamoko min be Mali jamana konna la ka foka ka Mali jamana bla ka keni aka kumakando ye kumi ba feka basigila do Mali jamana konna la Russie jamana ka ministre min sigile do ka jamana koma ko nyana bole kuna Sergei Lavrov fena ye kile fila tama birita ki kunda Mali jamana ka bintene min be na kunche sini février kile wolonvla ayirala ka fatama ikundo ye kuma ɲɔgɔnya ani bara ɲɔgɔnya sira teriyaw olu ka jiji Mali ani Russie jamana cɛ coronavirus bana kunkan kunu kari février kalo kile 5 san 2023 kɛnɛya baarakɛlaw ka ministriso ye laseli kɛ ka fɔ ko coronavirus banabaatɔ min bɛ jamana kɔnɔ o hakɛ ye mɔgɔ 32 ni mɔgɔ 7 ani mɔgɔ 90 nunu bɛna kɛ aw ka malikura kunnafoniw ala kumaba dɔw ye ka lase aw ma sanga 30 kɔnɔ a y'aw bisimila. Ambalma anga foli baw ye ko kura kala se aw ma ka fɔ aw sɔgɔlen do VOA Bambara ka radio fiɲɛsiraw bɛɛ lajɛlen na ni waati na ka malikura kunnafoniw lamɛn bi o ye ntɛnɛn ye février kalo tile 6 kala se aw ma ka fɔ nɛgɛ ɲɛ 10 ani 7 tana gosira Bamakɔ n'a lamini na wula nɛgɛ ɲɛ 12 bɛ Washington DC Ameriki jamana faba kɔnɔ Mariam Traoré ale bɛna kunnafoniw kunkun na ɲɛɲɛ tɛntɛ sanga 30 kɔnɔ kala se aw ma ka bɔ VOA soba kɔnɔ Washington DC aw ka kunnafoniw filɛ. Mali jamana konna la jamana ɲɛmɔgɔw ye kile fila di dunia kɛlɛyatɔma Nations Unies a ka kɛlɛbolo min bɛ Mali jamana kɔnɔ MINUSMA o ɲɛmɔgɔ ma n'o ye Guillaume Ndekfa Andongo Andali ale ye ni ma kofɔlen ye a yirala k'a fɔ ko kile fila dilen do a ma ka bɔ Mali jamana kɔnɔ joona ka kɛ ni a ka kumakan latigɛ dɔw ye ko min bɛna sɔn ka basigibaliya la don Mali jamana kɔnɔna la VOA ka lasigiden min bɛ Bamakɔ Mariam Kuyate ale b'o kunnafoniw di. Jamana marabaw ye communiqué kɛ mun kɔnɔ u y'a yira k'a fɔ ko min ye Guillaume Atondogo Ndali ye ni ale yɛrɛ ka baara ɲɛsilen do maya jo sariyaw ani hakɛw matarafali kow ma Mali kɔnɔ k'a ye dan sago kosɛbɛ ka ɲɛsi Mali ma ko sabula k'ale de ye masubanti diɲɛtɔnba ka lajɛrɛ kɛnɛ kan min yɛrɛ kɛla janvier kalo tile 27 2023 kɔnɔna na min senfɛ a yirala k'a fɔ ko Mali finitigiw ni Russie kɛlɛkɛcɛw Wagneru k'u tɛ fosi la adamadenya tana tiɲɛni kɔ Mali kɔnɔ n'o kumakan yɛrɛ bɔla maliyɛn den dɔ da n'o ye Aminata Diko ye n'a yirala k'a fɔ ko a kumana société civile de tɔgɔ la nin waleya kɔ sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ a nana dɔn sa ko min ye Guillaume Atondogo Ndali ye ko de kɛla a ko sababu ye o kumana k'a kɔni ye sariya sɔsɔ ni ka Mali lagosi o siratigɛ la tile 2 kɔni ne dilen do a ma k'a ka Mali bila ko sabula a kɛla ma ye mun tɛ jate bile Mali dugukolon kan ni nazaraw yɛrɛ ko a ma ko persona non grata an ka dɔn k'a fɔ nin bɛna kɛ ma sabana de ye mun gɛnnen do Mali dugukolon kan MINUSMA ka jɛkuluw cɛla a fɔlɔ o kɛla Olivier Salvado ye n'o yɛrɛ tun ye MINUSMA ka kumalasela ye ale gɛnna ka sababu kɛ Kɔriwarikaw ka sɔrdasi 49 kunkankow ye a filanan o kɛla Christophe Sivion ye ale tun bɛ baara la MINUSMA ka biro min bɛ Kidalikaw fɛ yen nɔ a gɛnna ka sababu kɛ a ye kuma caman fɔ jamana taabolo kan banbagacikɔrɔw ka jɛrɛ dɔ kɛnɛ senfɛ Guillaume Atondogo Andali ale kɔni de kɛla maa sabanan ye bi Mariam Kuyate Bamako VOA Bambara. An bɛ to Mali jamana kan hali bi Rusikaw ka ministre min sigilen do u ka jamana kɔmakow ɲɛnabɔli kunna ni a bɛ wele ko son l'excellence Sergei Lavrov ale ye tile 2 taama bere ta k'i kunda Mali jamana kan min daminɛna bin tɛnɛ février kalo tile 6 n'a ka yan ka kun cɛ sini tarata février kalo tile 7 a yirala k'a fɔ taama in kun dɔ de ye baara ɲɔgɔnya siraw ni teriya sira jiji k'o don Mali ani Russie jamana cɛ Mariam Kuyate VOA Bambara tɔgɔ la. Их недовольство настроем малийского руководства обратиться за... Sergei Lavrov n'a ka délégation o nakun ye Mali kɔnɔ walasa bolodi ɲɔgɔnma min bɛ ni jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ Mali ni Russie o bɛ se ka sinsin cogo min na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko kuma ɲɔgɔnya o bɛna lawaleya Russikaw ka ministre ani jamana marabagaw ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn min bɛ don jamana yɛrɛ ka ɲɛta sabatili la o kumaw bɛna kɛ nka ala belebele o bɛna tali kɛ fɛn min kan sa communiqué yɛrɛ ka fɔ la k'o de
de lakana sabatili kow ye mali mako be kɛlɛkɛminɛ nasuya jumɛnw na fɔɔ ka taa se a sɔrɔ cogow ma ko da bena don nunu bɛɛ lajɛlen na ni ka walawala an b'aw ladɔnniya fɛnɛni k'a fɔ ko kabini rusikaw ka minisiri o nali fɔla jamana kɔnɔ yan nɔ a kɛla nisɔndiyaba ye maa dɔw ma kɛrɛnkɛrɛnniya la yɛlɛwolo debu sur les rampan minnu be furancɛla tɛmɛ fanga yɛrɛ jukɔrɔma don u ye nisɔndiya kɛnɛ yɛrɛ sigi ni k'a yira k'a fɔ ko Sergei Lavrov ka bisimila mali kɔnɔ ko sabula rusi o tun makɔnɔnen don maliba in kɔnɔ kabini novembre kalo san 2021 waati mun kɔni ye labɛnw ye olu bɛɛ lajɛlen kɔni be ka sabati ni waati na Bamako ni ka se ka Sergei Lavrov o kunbɛn mali kɔnɔ Mariam Kuyati ka laseli do Bamako VOA Bambara. Et bon, je crois que certains partenaires n'ont pas encore réalisé que les choses ont changé. Ali bi mali jamana kono ameta jamana koronfɛn fanfɛla la u ka dugu min ni a bɛ wele ko telit n'a filɛ nin ye Gawo mara la dugumisɛnnin caman dugudenw de bɛ k'u sigiyɔrɔ bila ka kɛ ni jɛkulu maramafɛntigiw ka bagabagalikanw ye ka taa u ma o kunnafoni walasa an ka se k'o ɲɛdɔn bi VOA ka lasigiden min bɛ an sɔngo ni o ye Abdul Nazir Idrissa ye ale b'o kunnafoniw lase. Gawo marabolo kɔnɔna na commune min bɛ n'an k'a ma ko Intrit ni ale bɛ sɔrɔ Gawo cercle kɔnɔna na a bɛ sɔrɔ yɔrɔ la n'an k'a ma ko la zone des 3 frontières walama Liptako groupement min ye a dugu misɛnnin dɔ bɛ yen jagɛlɛya waleya kɛbaaw n'an k'a ma ko jihadistes kɛnɛkɛnɛ la u ka groupe min n'u k'a ma ko JENIM ani EGS o tun kɛlen bɛ ka waati d'u ma k'a jiru la k'a fɔ ko u ka yɔrɔ bila joona joona o kɛra sababu ye mun ye nin dugu kɔfilɛ maaw cɛ ani muso denmisɛn ani mabɔkɔrɔ u ka minɛnw kuru min sera ka a yɛrɛ ɲini bɛɛ lajɛlen ye yɔrɔ bila ka bɛn février kalo tile 4 ma san 2023 a bɛ jira k'a fɔ ko u ka wulikajɔ kɔnɔna na ani u ka boli in senfɛ u taara ka u ka min ye nafolo ani fɛn fɛn b'u bolo ni o ye bololafɛn ka a bɛɛ lajɛlen to a jirala tuguni k'a fɔ ko min ye nin ko ɲɛsa kabi février kalo tile 3 walama a tile 2 min ye jagalewale kɛbɔ n'o ye jihadistes ye u kun bɛ ka u senfa ni ka se nin dugu kɔfilɛ na min ye u ka sugu n'o ye dore sugu ye o jenina min ye i ka dɔn u ka jibondo n'an k'a ma ko château d'eau u ye o fana ci o tɛmɛnen ko ka bɔ yen so caman bɛ yen u ye ta wuli a la o kɛra sababu ye min ye adamadenw kɔni ye bɛɛ lajɛlen jawulila nin dugu kɔfilɛ ninnu u ni Gawo ni ɲɔgɔn cɛ kilo 80 u b'a jira k'a fɔ ko dɔw nana sen na dɔw nana min ye i ka dɔn u toro kɔnɔ walama ni min yɛrɛ mun sɔrɔ fali u kɛra sababu ye ka yɛlɛ o kan ni ka i ka dɔn Gawo du kɔnɔ ka a sɛgɛrɛ an b'a jira k'a fɔ ko min ye Intrit yɛrɛ ye a dugulamaw u kɛn bɛ ka olu gɛn ka bi janvier kalo tile 10 san 2023 nin b'a jira k'a fɔ ko nin yɔrɔ kɔfilɛ min ye hakili wuli a ɲɔgɔn ɲanbɛ kosɛbɛ wa min ye ka dɔn adamadenw bɛɛ lajɛlen bɛ ka i yɛrɛ ɲini nin waati na nka kunnafoniw b'a jira k'a fɔ ko maa ni ma to nka min ye nin dugu kɔfilɛ maaw ye u ka dugu baganw min ye nafolo ye ani fɛn fɛn bɛ yen ni o de bɛ kɛ sababu ye k'u ka ɲɛta ka a sabati a bɛɛ lajɛlen darakin bɛ nin waati na Abdul Nasir Idrissa Gawo VOA Afrique. Nasira wɛrɛw fɛ an bɛ taa jamana marabolo fɔlɔ kɔnɔ n'o ye Kayi mara ye u ka pankulu jigiyɔrɔ n'a bɛ wele ko aéroport international Dagdag n'a filɛ nin ye Kulum o sigida la a yirala k'a fɔ damabɔlaw kɛlen don ka yen kɛ u dagayɔrɔ ye min bɛ ka kɛ sababu ye ka degunba lase pankulu jigiyɔrɔ a baaraw a n'a baarakɛlaw ma o de senfɛ a yera jaw ani jateminɛliw kɔnɔ k'a fɔ fɛn min ye Kayi mara ye n'o ni an ko ma ko gouverneur ale ni finitigiw ye wulikajɔ kɛ ka taa nin makofɔlen ninnu gɛngɛn ni k'u labɔ pankulu jigiyɔrɔ la Issa Bacili VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Kayi. An bɛ Kayi zone aéroportière la mun ye maa dɔw olu de filɛ ka taa damasen daminɛ nin yɔrɔ kɔfɔlen na walasa ka se ka fosiri o ko la marabolo ɲɛma ni o ye colonel Musa Sumare ale filɛ k'i senfa ka taa yɔrɔ in na k'a jira k'a fɔ u ka yɔrɔ in bila sabula n'a a ko nana tɛmɛ nin kan a bɛna gɛlɛya don Kayi pankuluko lahalayaw la. N'u y'a dɔn k'a fɔ jama de bɛ tun yan nɔ u b'a fɔ insécurité menacée don u bɛ yan bila o ye Kayi aéroport ko kɔni o y'an ko bannen o y'an ka avion ko bannen n'u ka laɲini t'o la an y'a ye bi sira ko banna terrain tɛna tɛ ka sɔrɔ avion kelen min n'o bɛ kɛ régulièrement n'an bɛ ka nɔfɛ an ka banabagatɔw bɛ se ka taa joona o fɛ an ka mɔgɔ tubaarakaw bɛ se ka na joona o de fɛ ni avion ko fana jɔra bi o ye Kayi o y'an mago salen aéroport a bɛ Kulun commune de fɛ yen maire ni o ye Asamadi Jalo ale y'a jira k'a fɔ ko olu ma yamaruya foyi di maa ma i kana dama bɔ nin yɔrɔ in na a b'a sɛmɛntiya k'a fɔ a bɛ Kayi aéroport ka kɛnɛ de kan. Taara mairie la ka taa signa jiri o groupement fermé ka taa ne ko ayi ne da t'a la de papier di mɔgɔ a y'a dabila mɔgɔ ta ba zone aéroportière de kɔnɔ a
chamaje re parce que bornu bo fo la ya be bangmaro ri flo ko pagam be ke ni bela donc ni diga bonan sisa ni bagaw na be ka saray ay yabla ya barak ko ti se da pech bas oui tara mairie la ka ci ya jine oui groupement fermé kata do kay ne datala de papier di mo Alassane Coulibaly ni Aboubacar Kamisuko olu tumbe damambo yɛrɛ la yɔrɔ in na nka o y'a jira k'a fɔ ɲɛmaaw u bɛ olu kɔ. An yɛrɛ b'a dɔn pɛrɛ an bɛ aéroport ka zone de kan an b'a kalama yɛrɛ an b'a kalama mais an tɛ baarakɛla tiɲɛli kama an bɛ baara kɛ an ka dayirimɛ ɲini de kama an y'o kɛ ni faamaw ko an ka bila an b'a bila fanga tɛ foyi tɛ. Awɔ n'u y'o fɔ an kɔni komi n'u ko fɛn fɛn an b'u kɔ n'u ko cogo o cogo an b'u kɔ se kɔni t'an ye mais n'u ko cogo o cogo an b'u kɔ walayi. mun ye machine o yɛrɛ bilala sen kan o nɔngɔni bɛɛ la walasa yɔrɔ minnu ni maaw ye dinga bɔ o la ka se ka a yɔrɔ bɛɛ lajɛlen datugu bi balili filɛ ka kɛ masi de kana taa fɔ i bɛ taa dama bɔ mun ye Kayi zone aéroportière la Isa Bakari Bacili ka bɔ Kayi VOA Bamanan o tɔgɔ la. An bɛ taa Côte d'Ivoire jamana kan a yirala k'a fɔ ko Burkina Faso jamanaden a ka ca ni o ɲɔgɔn 8,000 ɲɔgɔn ye minnu bɛɛ lajɛlen y'u sigiyɔrɔ bila fitina ɲɛsira ye kɔfɛ ka na Côte d'Ivoire jamana kɛɲɛ ka yan fan fɛ wa min bɛ ka kɛ gɛlɛya ye nin waati in na. Aisha Jara VOA tɔgɔ la ka bɔ Abidjan. Burkina Faso ni Côte d'Ivoire ka dugukuru sara datugula a bɛ san 2 bɔ bi coronavirus bana sababu la nka o bɛɛ n'a ta mɔgɔw bɛ bɔla caman Burkina ka n'o yɛrɛ kalifa Côte d'Ivoire kɛrɛnkɛrɛnnenya bolo ma a kɔgɔdugu ɲɛfan o ni terebɔ kɔgɔdugu ɲɛfan na o duguw cɛla Wangolo dugu o de kosɔn o ka a préfet y'a yira ko mɔgɔ minnu bɛna bɔ Burkina ka na fo ye jija k'o yɛrɛ lɔn walima o bɛna togo yɛrɛ kalifa mɔgɔ minnu ma olu fana ye jija ni mɔgɔ nugu bɛɛ lajɛlen ye lɔn o don préfet Sori Jean-Pierre ka kuma bayɛlɛmana Jurakan de la ka fɔ. Donc ni frontière tugura a yirala ko mɔgɔ man ɲi ka don mais min b'an balimaw kan o yɔrɔ la bɛɛ b'a lɔn a caman jigitigɛni de bɛ don an fɛ yan ne de ko jigitigɛ baga ni k'e bɛ dɔ fara jigitigɛ kan a bɛ juguya olu gouvernement ka ɲa tugu a kan waati de la mais ni fana donna don cogo fana b'a la waleya dɔ fana bɛ ka ɲi ka kɛ cogoya min na ni nana jigira min fɛ yen a to faamaw y'a lɔn k'i bɛ yen i nana a bɛ da nin na a jiginni bɛ kalama sira fɛ yen n'a lɔnna ten a ma fɔ mun bɛ donna o bɛ n'o gbɛ mɔgɔ fana bɛ lɔn seereya le kama. Tuma caman o ka fɔ la mɔgɔ minnu bɛ bɔla Burkina Faso ni wagati na ka n'o yɛrɛ kalifa Côte d'Ivoire o caman bɛ bolila jatigɛ walikɛlaw ka baara jugu le ɲɛ o bɛɛ lajɛlen de kosɔn hali bi Wangolo dugu préfet Sori Jean-Pierre b'a ɲinina mɔgɔw fɛ k'o ye labɛn caman kɛ walasa ni donnaw ka labɛn bɛ kɛ ko tilenni ye o min tɛna fanga di namaratɔw ma ka don fana ni sen fɛ Côte d'Ivoire. Parce que mun bɛ donna an fɛ yan ɲuman bɔra juguman fana b'o n'o ka ye don bɛ kɛra an fɛ yan kuma tɛ fɔra juguman fana bɛ gba ɲuman kɔ ka don ɲɛnɛmaratɔ fila mais bɛɛ n'a ka sɔrɔ a bɛ bila an bɛ fɛ yan n'a maa tɔw k'a lɔn sɛbɛn bolo ma kuma dɔw la ka gɛlɛn parce que n'o lɔnna dɛmɛ fana bɛ k'o ye a dɛmɛ cogoya bɛ lɔn a ko kuma de fɔlɔ. Wangolo dugu kelen kɔnɔna na Burkina bɛ nanbaga mun tɔgɔ sela ka sɛbɛn ka dɔn o le bɛ bɛn mɔgɔ 698 ma Aisha Diara Abidjan VOA Afrique Bamara tɔgɔ la. Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoni ko la.
an balimaw a y'aw bisimila hali bi aw bɛ ka VOA Bambara ka malikura kunnafoniw de lamɛn ni waati in na a ka radio fiɲɛ siraw fɛ Bamakɔ n'a lamini ye fiɲɛ turukala 102 o fiɲɛ sira ye Ɲorodi Sahɛlikaw b'an sɔrɔ Gawo o ye fiɲɛ turukala 106 tumi 1 Tumutu fiɲɛ turukala 93 tumi 3 ni waati in na Abjankaw b'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 99 kan Wagadugu aw b'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 102 ani tumi 4 kan an ka bɔlɔlɔ sira labilalen don www.voabambara.com walima aw bɛ se k'an sɔrɔ an ka page Facebook YouTube ani Instagram kan VOA Bambara malikura kunnafoniw bɛ ka lase aw ma Mariam Traoré fɛ ni waati in na ka bɔ VOA soba kɔnɔ Washington DC an bɛ taa Bamakɔ kɛnɛya minisiriso ka bulon kɔnɔ kunun kari février kalo tile 5 san 2023 u y'a yira k'a fɔ mɔgɔ 213 de sɛgɛsɛgɛra ka dɔn ni coronavirus bana bɛ olu la maa ma sɔrɔ ni ma kofɔlen ninnu kɔnɔna banakisɛ yira maa min na o ye coronavirus banakisɛ jamana kɔnɔna la hakɛ to mɔgɔ 32 ni mɔgɔ 7 ani mɔgɔ 90 maa minnu fatura dɔgɔtɔrɔso ni jamana fan wɛrɛw fɛ o hakɛ ye mɔgɔ 7 ni mɔgɔ 40 ani mɔgɔ 3 min kunnafoni dira kunun kari février kalo tile 5 kɛnɛya minisiriso a ka kunnafoni di senfɛ ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye an bɛ taa Turki jamana kan bi ntɛnɛ sɔgɔmada joona in na dugukolo yɛrɛyɛrɛ dɔ kɛra u ka jamana kɔnɔ ka taa Siri o fanfɛyɔrɔw la kunnafoni laban minnu binna y'a yira k'a fɔ mɔgɔ min fatura a senfɛ o de kɛra mɔgɔ 2000 ani mɔgɔ 300 ye wa min kasara juguyara kosɛbɛ VOA tɔgɔla Senimu Keyita ale b'o kunnafoniw lase Afad n'ale ye baarakɛda ye min ɲɛsinen bɛ kasara kow ma y'a lase ko a bɛ taa mɔgɔ 1498 na min sara wa mɔgɔ banata bɛ taa mɔgɔ 8533 so belebeleba 2834 kari la min b'a jira ko mɔgɔ sata bɛna caya tuguni n'o farala Siri fɛnɛ ta kan baarakɛda mun tɔgɔ ye Sana a ye ja dɔw jira min na duguba caman bɛ ka karikari o duguw la Latakiye b'o la n'ale bɛ Méditerranée kɔgɔjida la Alep n'ale ye duguba filanan ye Siri jamana kɔnɔ a bɛ taa so 46 la min karila wa o ye mɔgɔ 156 faga ye marabolo ɲɛmɔgɔw ye nin na se Sana sanfɛ Hama dugu la sojanba dɔ min tun ye étage 8 ye o karila ka sɔrɔ mɔgɔ 125 tun b'a kɔnɔ Croissant Rouge mɔgɔw ye nin fɔ AFP sanfɛ lakanabagaw tun bɛ ka mɔgɔ suw ni mɔgɔ banalenw sama k'u bɔ yɔrɔ karilenw na Siri jamana ka minisiriso mun ɲɛsinnen bɛ kalankow ma y'a lase k'a fɔ ko kalansow bɛna datugu kunɲɔgɔn 2 nata nin kɔnɔ Siri jamana ka mara bɛ yɔrɔ yɔrɔ la Banyas usine mun bɛ taji bayɛlɛma o datuguna Nakama dogo malikura au nakama dogo nyana nakama dogo malikura yo au nakante dogo nyana Washington konona na yano au nakama dogo nyana nakama ni duga jabi usigilen file au nakama dogo nyana de nakama dogo kayatu yo au nakama dogo nyana nakama dogo Mariamu yo au nakama dogo nyana nakama dogo Modibo au nakama dogo nyana nakama dogo Mamedi yo au nakama dogo nyana nakama ni duga jabi sigilen file inakama dogo nyana an bɛ taa Niger jamana kan u ka marabolo min bɛ wele ko Zender a yirala k'a fɔ bi ntɛnɛn sanfɛ kalanso dɔ kalanso kɔnɔnaw jenina min kɛra sababu ye k'u ka kalanden mɔgɔ 3 ni bɔnɛ mɔgɔ 11 olu de jogina 2 olu ta ka jugu a la kosɛbɛ Zender ale ye yɔrɔ ye min filɛ nin ye Niger jamana camancɛ yan fan ka taa worodugu yan fan fɛ n'a bɛ jate Niger jamana duguba filanan ye ni kunnafoni ninnu lasera a mara ɲɛmɔgɔ ka ciladen so o ɲɛmɔgɔ fɛ n'o ye Arun Mamani ye ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye an bɛ taa Congo RDC jamana kan u ka jamanaden mɔgɔ ba caman de bɔra bi ntɛnɛn Goma dugu kɔnɔna la jamana kɔrɔnfɛn fan fɛ ka nisɔgoya taama belebeleba dɔ kɛ ka kɛɲɛ ni farafina kɔrɔnfɛn fan jamana finitigiw ka taali ye u ka jamana kɔnɔ min yirala jamana ɲɛmɔgɔw fɛ k'a fɔ ko ni finitigi kofɔlen ninnu bɛna wulikajɔ kɛ walasa ka se ka M23 jadijɛkulumaw kɛlɛ ni kunnafoni lasera AFP ka kunnafoni di so fɛ Festival sur le Niger
An taa Segu mara la an balimaw an bɛ hakɛto ɲini kɛ aw fɛ ka da kan Segu fɛrɛkɛnɛba ni o ye Festival sur le Niger ye tako 19 kun cɛra kunɲɔgɔn laban in na. Mokhtar Bari ale tun bɛ o kɛnɛ ka VOA Bambara tɔgɔ la. A ye kuma di futinɛ yelen caman ma i n'a fɔ Ablaye Jabate ani ka fara futinɛ wɛrɛw kan. Festival sur le Niger kun kɛra ni concert belebelew ye min kɛnɛ kan dɔnkilidalabaw caman tun bɛ yen min bɛ bɔ Mali la. Basogi Kuyate ale y'o dɔ ye. Festival parmi Afrique bɛɛ ka festival belebelebaw la Festival sur le Niger a bɛ jate olu bolo. Bon Mali yɛrɛ de ka kan ka dafe dɛmɛ ka festival ka don ba la pour que vraiment an hakili b'a la ka se yɔrɔ min na a ka taa ye. Nin kɛnɛ kan Ablaye Jabate y'i bɛn kuma lase. Il faudrait que bɛɛ ka bila k'i dusukun de la ko an ka bɛn an ye kelen ye ko kɛlɛ ni wɛrɛ ani ɲɔgɔn labila ani ɲɔgɔn lagosi ni siya lagosi tɛ foyi kelen ye. An ko bɛn c'est un seul mot bɛn c'est fini. Bolodi ɲɔgɔnma o bi Festival sur le Niger ani Festival sur le Désert fo ka taa se Festival Taragalt ka bɔ Maroc ni ɲɔgɔn cɛ. Ni hakilina ɲumanba ye hakilina min don a bɛ festival saba fara ɲɔgɔn kan jamana fila min seko ni dɔnko ye kelen ye hakilina min don tuma bɛɛ a kan ka to ka jidi jango a bɛ bɛn ani keleya ko fɔ. Jama bɔra nin kɛnɛ kan o nisɔndiyalen. Ka yira ko bɛɛ ni keleya b'an ka jamana na c'est vrai waati ka gɛlɛ mais nin waati in de la an kan ka fara ɲɔgɔn kan. An bɛ kan bɛɛ da ɲɔgɔn ye san 2024 tako 20 kɛnɛ kan. Mokhtar Bari VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Segu. Sidati Kante ka bɔ Mali la n sigilen bɛ Bakɔji kɔrɔni. Adamaden bɛ se ka kɛ mun ye ni i yɛrɛ tɛ. Balimaw lamɛnbaw o de kama Voix de l'Amérique ye kɛnɛ sigi an ka farafinna ladalakɔrɔw u bɛ ɲɛnamaya kɛnɛ min kan ani an yɛrɛ danbe farafinna fɔli waati kɛnɛ ni a bɛ kɛ arabadon nɛgɛ kaɲa 1 ka taa se kaɲa 2 ma. N'i y'o jɛ sigidi k'a kan sibiri kari tɛnɛ araba o waati 1 fana na. A bɛ sɔrɔ fana fiɲɛ sira tulukala 102 kan. Mɔgɔ bɛ fɛ ka kunnafoni jɛlen sɔrɔ ka sɔrɔ ngalon tɛ o ye ni radio ne bɛ nin lamɛn wa ka di n ye bɛɛ k'a lamɛn. Ni i banna i yɛrɛ la i bɛ kɛ dɔnbagalafili ne ka radio lamɛnta kɔni ye Amerikɛnw ka nɛgɛjuru sira ye. Ka da nin ka sisan an bɛ taa Wagadugu Burkina Faso jamana faba kɔnɔ bololabaarakɛlaw ka fɛrɛkɛnɛba min ni o bɛ wele ko CEDEAO n'o ye fɛrɛkɛnɛ ye n'a bɛ sigi san o san Kader Traoré ale b'o kunnafoniw lase. Ayiwa yani o labɛnw ka sabati an bɛ tɛmɛ ni Saka Traoré ka farikolo ɲɛnajɛ o kunnafoniw ye. Farafina dun kan Algérie bina Sénégal ɲɛkɔrɔ Sénégal ye championnat d'Afrique des nations jɔnjɔn ta sibiri tɛmɛnen février kalo ye tile 4 san 2023 a kɛra tiro bu sen fɛ Algérie celu 4 celu 5 o kɛra Sénégal ta ye. Waati kofɔlen banna k'a sɔrɔ jamana fila ninnu bɛ filanin bin de la si tuma se si la kanankolo fan fila bɛ fɛ. Ni y'a siɲɛ fɔlɔ ye Sénégal ka CHAN jɔnjɔn ta a kɛra balanako ye Sénégal ka caman bolo. Nama Jara VOA lasigiden Dakar ye Sénégal ka dɔw ka kumakanw sɔrɔ. U ye fierté d'an ma parce que u gère ne match ni ma bɛ ma fɛlɛ ni deuxième mi-temps de ma fɛlɛ fo tiré bin mais franchement u y'a montré k'u bɛ se Algérie c'est efficace bon u ye football kɛ vraiment content na o. Kabini compétition in daminɛna ne yɛrɛ tun tɛ k'a lajɛ yɛrɛ nka finale n y'o lajɛ
Algérie ko in yɛrɛ balila na quoi voilà franchement ballon tan do mais a tun bɛ bɛɛ ɲɛna ko Algérie de b'a ta o b'a jira ko aw jigi tun tɛ a ka tolantanna ninnu kan non an jigi kun b'u kan sa mais i y'a dɔn ni ni père organisateur fana bɛnna a ka yɔrɔ la surtout final la bon fana ma nɔgɔn quoi voilà mais Ala y'a kɛ an y'a ta a diyara n ye kosɛbɛ kosɛbɛ an sebara depuis fin nin commencera ni concentra la kosɛbɛ k'a ma filɛ quoi mais final ni mɔgɔ ma ɲɛ o ka yɔrɔ jɛ quoi mun na i tun tɛ ka lajɛ parce que voilà on n'avait pas beaucoup de temps pour suivre les matchs et tout ça an content na trop u y'an sewa trop u korejɛw ye wo kɛ u ye coupe d'ama olu fana y'a d'ama vraiment nous sommes fiers des Sénégalais et nous sommes fiers d'être Sénégalais kabiri Sénégal bɛ play kan dɛ n ka football bɛ jubile kabiri game bɛ start kan dɛ content dalen sewa dalen no match fana diya dalen championnat d'Afrique des Nations CHAN ta wolonfilana kɔni kun cɛra Algérikaw fɛ yen CHAN ye farafina gun sɛrɛntɔrɔntan ɲɔgɔn danba ye min bɛ farafina sɛrɛntɔrɔntan ko fɔ minnu bɛ ntolantan farafina sodenw dɔrɔn ko don ɲinan san 2013 ta jamana 18 de y'u niyɔrɔ t'a la Mali tun bɛ kɛnɛ kan VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ. ayiwa an balimaw i n'a fɔ an tun y'a lase aw ma cogo min na an bɛ taa Wagadugu Burkina Faso jamana faaba kɔnɔ bololabaarakɛlaw ka fɛrɛkɛnɛba min bɛ sigi ye san o san n'a bɛ wele ko CEDEAO Kader Traoré ale b'o kunnafoniw di ka bɔ Wagadugu. aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnlen di anw ma bamanankan na VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la. Korotimi Traoré ka bɔ Segu Kura Segu aw ye Mali kura lamɛn ntɛnɛn ka taa bila juma la nɛgɛ kaɲa 5 ka taa bila kaɲa 5 tɛmɛlen ni sanga 30 ye VOA Afrique kan. CEDEAO tako 16nan ale y'a kuncɛ kunu karilon Wagadugu kɔnɔ tile 10 kɔnɔ bololabaarakɛlaw dɔnko ani seko maaw olu nana u ka lɔn sabula feere kɛra a ɲama Isa ka gengane y'a ka nisɔndiya fɔ an ye a diyala ala sanni kɛra parce que bon comme anu bɛ minɛnten don n'olu feerela nɔ bon a bɛ se k'a fɔ ko sanni kɛra dusu jakite ka fɔta ra a daminɛma k'o tun ka suma dɔɔni nka ale bɛ ala tando sabula baasi ma sɔrɔ ni CEDEAO nin na mɔgɔw tun ti nana o cogo la quoi dernier moment à partir de samedi ni ko mɔgɔw commencera ka na parce que comme dugu ɲa ma ɲi mɔgɔw yɛrɛ tun bɛ siranna ka na vraiment mɔgɔ caman le tun bɛ siranna ka na dugu ka situation kosɔn mais bon ala barika ra a daminɛna hɛrɛ ra a banna hɛrɛ ra Isuf Kabre Kabis collection ale ka fɔta ra n'i ko CEDEAO ka diya fo jamana ka basigi ɲinata nin kɔni a daminɛ na an tun ɲɛna ko a tɛna ɲɛ le bon parce que an ye dugu ta ko lɔn cogoya min na nin mais en tout cas an b'a la tanu voilà a kɔni sanna ne kɔni nisɔn kɔni ka di voilà an kɔni bɛ dugawu kɛ jamana ka ɲɛsuma dɔrɔn le yaasa ka se ka gwata ninnu sara fara ɲɔgɔn kan jɛkulu dɔw ye bololabaarakɛlaw kafo ɲɔgɔn kan olu ka se ka na o niyɔrɔla sɔrɔ CEDEAO nin na ODEVA ye o dɔ ye olu bɔra Bobo o ɲɛmaa tɔgɔ ko Asim Toure voilà hali nana ni maa minnu bɛ o bɛɛ y'u ka kunkɔrɔta sɔrɔ kɛ an b'a la tanu kunu ne yɛrɛ b'a fɔ ko ne sunɔgɔla yɛrɛ wallahi mais avant tout n bɛ fɛ ka DG féliciter et k'an ka gouvernement féliciter parce que jamana caman tun bɛ yen olu bɛɛ tun tɛ fɛ o ka mɔgɔw ka na Traoré Mariam a CEDEAO nin kɔni n tɛ se ka a gɛlɛya yɛrɛ fɔ k'a fɔ k'a gɛlɛyara an kɔni tun siranna a daminɛ na mais ala y'a nɔgɔya a ko bɛɛ nɔgɔyara an nana ni kɔkɔ dondali an bɛ kɔkɔ dondali a bɛ sangara a kɔni bɔra fana CEDEAO tako 16nan kɔni y'a kuncɛ maaw bɛɛ ɲɛ tilen no sisan CEDEAO tako 17nan ma ale bɛna kɛ octobre kalo tile 27 ka taa bila novembre kalo tile 3 kan san 2024 natara nin tun ye Kader Traoré kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso ayiwa an balimaw a y'a faamu cogo min na nin de bɛna dansigi aw ka malikura kunnafoniw na k'aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka kulomajɔ ani filɛliko ɲuman na k'a fɔ ye ko aw k'an bɛɛ waati wɛrɛ
ama kusifi no tarali sata